dal tribune kumala hajira ka foko soro ko nyadoma ba min be wele ko Sine Diarra ni ma fana do mami avec les jagabo ke kusobe ale ye la sel do ke la sel mun ko mo konna hajira ka foko yelema mun kan ga do an ka jamana kono mara chugula politiko stratégie kan ani jamana re kan ga bara chugo mun na réforme politique et institutionnelle o stratégie nuna ali hakila di akuka hajira ka foko nunu ko ne yelema mun ni awajibe no jamana kan sisa o nama ka wajibe jamana kan ko fo do ka son ko do ma yelema do ma hali ka so avec ça ku ka nya kumo kan o aka ke faso de nyuma funa ko kono aka faso kan stratégie la no kera ko la ni chama ben no ko bisonga sabati hajira ka foko ni afra ko yelema ko fo mawka tian fo nyanya folo o ko ni jatna ke yelema ko fo salami fa ka fo ko manga fal no kula waso tabulu koro min bisina o de may o ko na ma ka fo ka jatimna na mali kono ka fo gelew be anga sebona gelew ba kono yelema ko anga doala jamana re barachu la yelema ko anga doala o politiko ni kala ta ko sirati la yelema ko anga doala fo ta si fa anga shara sumbama sabula fieu de yira o na ma ko fieu yira o ko olu fana falito to chede kanga fo nyanye ka foko a karsa be joro dol ne anye ninke sin machine kana ma wala karsa be joro hinna na ninke sin machine kana ma be se ke fien aka fangayinna walma ni karsa kuma na ka ba foko na ma foko ibe ka karsa de ma foko wala ka karsa kele o ko olu kono ye femu sera dabla ye jamana ngono tesa o ko ne jati mina re ka anga jamana be bolo mi ga sesa la kana balia mi be gele amunu be jamana kono ka foko moti chen fo nyanya ko ifon ko ne feminu ni ulu uchemai ko yele ma re senda ko folo odi mo ka chen fo nyanya jamana ku nyina walla ajira ka fana ka foko temesira munu re fana be wasa hango si yele ma yesa tikema o senda ko folla odi gafe munu be no ko o gafe no ka sekunga labe o gafe no mesika labe kulu fe kulu munum ni adoma adonia sebebu la mamunu mi akonye dongo sube gafe munu kanga ile mashara ko donaw jamana marabaw no administrateur wi olu fana ga sendo ala hani fata si seben ko domba bamunu benno ulle kanga se faranya kanga seben no labe fiya munu malaka o fiya no boala ni o karawati na senda ko flana o de ye kaseka jamana kulatike kulu nyemo politique nyemo ne foto si sigida nyemo ma jamana marabaw beka seka hakilla di akoka nakara avoka yo nakara critique la nakara mamunu suwanzela kabla joro la no eluye ni akira mamunu nomera no ye kabla joro werowla o ani mamunu rafune politique nyemo ye ani association nyemo société civile ko bede kanga sebe munu labena akudo ma baw fe no esperwe o lude fana o sebo ne kanga na blase sa maw fana ko hakilla di o sebe no nganinga o lu fana fieu bula ko lakle aka ke bela jede sa ko be kalame strategela chenka fo nyanye ako ko ko nana Sine Diarra ka fola ko ni anteme no temesela no fe o bela jede be se sini fe minga wasa yele man no ka ko sa wasilonye o de aka sini faso de nyuma kan ko ni faso de nyuma jatem ne baye ka foko yelema do be no kuma do la ka gele ma do ma o ko ni misali yele ta sisa jamana nyama ale bi saramita million keme ani million bidure kalo o ko ni yo jatem na o ma bakle oro jama ya kadisa yoro o da to ma bi ke senta ka no fe ka campagne boke jaare ta laje anga parti ni kire o ne rebe na kire o yoro o muso fina ka ke président ete yoro de ala ka ne passer sino million ke ne ka dangay million ke mane biduru ka chane yoro ne tare be ke ne ka premier ministre o yo kay comme ça ne be ke première dame ala ka no ya dema ko ni o million ke mane biduru jatimina ko kaso o bisira be ma bakelen sarade ma bakelen munu kalo be wa bi sawa soro o ko ni fura ko yelema ka ke sisa ka fo ko ni kelen bala ka ma bakelen nyoro ta nga falen do ala kana sara million duru jati la ko manganti wuli o ga do wala ka brebe sa be ki tasoro o ko mo kan ga son yelema numa
o ka sɔn k'a fɔ ko an bɛka min kɛ taabolo min kan o tɛ taabolo ɲuman ye an ka segin an kɔ ka sira ɲuman ta sira ɲuman min bɛ se ka sababu ye ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ Sine Diarra ko n'an taara o sira fɛ a ko de bɛ se ka sababu ye ni ko bɛ se ka lakile nka ni a kɛra sisan k'a fɔ nin ko in da ka di ne la an n'o ma ɲi jamana ma an tɛ maga kana ko la a ko ale ka jate la ko o tɛ jamana yɛlɛma kɛcogo ye ko fɔ mɔgɔw ka sɔn yɛlɛma ninnu ma ni mɔgɔw ma sɔn yɛlɛma ninnu ma ka daminɛ sanfɛ ka jigin bɛɛ ka sɔn k'a fɔ ko jamana kama an ka kow lakili hali n'a da man di la o ko de bɛ se ka sababu ye n'an y'o bɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'o tɛ ko an bolo min kan ta ni an y'a sigi ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ten k'a fɔ ko maaw ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ tiɲɛ kana fɔ a ko la ko kɔni fɛn ye fɛn min ni an bɛ a bɛ kɛ sanji jukɔrɔ wɔsi ye ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ ko la kuma in ye Mali tribune y'a fɔ i bonya kɔrɔ Ala ka sababu ɲuman k'an ye André Traoré